An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi alamisa ye alamisa min bɛnnen bɛ nadara san kalo 5nan mɛ kalo don bi o tile 12 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye seli fitinin kalo ye an b'a dɔn k'a fɔ bi o tile 12 ye jate la san kalo 10 don hejira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana min ye gɛrɛntɛ ye n'o sigira ka jamana ka kabini sangajan siga fɔ dɔw bɛ sen na o ko kɔnɛ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Mali jamana la kɛnɛbaw olu ye wulikajɔ kɔni k'o daminɛ kabini sangajan ni waati laban ninnu kɔnɛ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ dɔ bɛ wulikajɔw la ye kunungo i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen u ka wulikajɔ taara o yɔrɔ la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka tɛgɛ da maa dɔw kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. O waati kelen kɔnɔ na min ye Masina marabolo ye kunungo i ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw donna ye Lotangura ka taa malo dɔw jeni ka bɛn ni su yɛrɛ daminɛni ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi an bariko min b'an ka jamana ka fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ dɔw bɔra i ka dɔn k'a fɔ Konowari ni kana jamana kɔnɔ na yan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Office du Niger ale kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ ɲɛma olu bɛ wulikajɔ la ni waati na k'a fɔ jisɔngɔko kɔni u bɛ se ka sara délai laban o baaraw bɛ sen na bi délai kɔni k'o di maaw ma. An b'a dɔn k'a fɔ k'o ko to sen na jadiwala tigilamaw tilala ka ci bila dugutigilaka dɔw ma k'a fɔ ko suma dɔw tɛna sɛnɛ Ndenbugu marabolo kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a laminɛ an ka jamana kɔnɔ na Mali sɔrɔsilakaw olu ye wulikajɔ ba ta ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunna siniko kana kunungo fɛ a yirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Ndila ye o yɔrɔw la kunungo kɔni k'u ka munumunu zalo bɔra o yɔrɔw kan maa caman ye ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya jira kosɛbɛ yɔrɔw la k'o sababu kɛ ko an ka jamana lakanabaaw kɔni u tɛgɛ da maa dɔw kan kɛrɛn n'o jadiwala tigilamaw ye ka tila ka maramafɛn dɔw fana k'olu sɔrɔ waleyajugu kɛbagaw la ka tila ka fɛɛrɛ balalen kɛ k'a dɔw ɲɛnama minɛ ka segin n'u ye an bɛ waati min ko bi maa caman ka fɔ la ko ni hakilila min bɛ sen na tiɲɛ don n'u ye nin kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ minnu ma e ka don u ka tila ka baga a yɔrɔw la kosɛbɛ ko de b'a to e ka dɔn jadiwala tigilama n'u danbe kɛr'u la kosɛbɛ nka ko n'u ye nin kɛ yɔrɔ dɔw la e ka dɔn maa ninnu bɛ boli o kɔfɛ u bɛ tila n'i y'a sɔrɔ sɔrɔsiw taara ma ka tila ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma fɛn bɛ fɔ sigidalamaw ni lakanabaaw de kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kuma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye kuma ye n'o bɛ fɔ waati bɛɛ ko fo de kɛ jɛgɛ ka ko in kɔnɔna na sango basigi ni lafiya o da kelen bɛ sɔrɔ an ka jamana fantan nɛnɛ bɛ fɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin wulikajɔ minnu bɛ sen na bɛ min dakari jamana na Mali basigi na lafiya Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Lotankura ye a bɛ Kolongo ale komini fɛ wulikajɔ kɛra jadiwala tigilamaw fɛ kojugukɛlaw k'u kunda yen nka kunun wuladafɛla fɛ o kɔni kɛra k'a fɔ marifa ci dɔw ye marifa ci ka ɲɛsin Lotan yɔrɔw ma donsolaka minnu bɛ olu ye marifa ci ɲɔgɔn jaabi kɛra a yirala k'a fɔ ko o kɔfɛ mugukan dara donsolakaw kɔni segira u tora o hukumu kelen kɔnɔna de la u kɛla ka wulikajɔ kɛ o y'a sɔrɔ malo dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Kankan Gawusu Ala ma hinɛ la Gawusu Kulibali bɛɛ yɛlɛ kama Kankan Gawusu o denkɛ olu ka foro bɛ yen ko Madu Kulibali bɛɛ ko Kankan ka Madu o ka foro bɛ ka gosi waati min na jadiwala tigilama ninnu de poyilen filɛ ka na i ka dɔn k'a fɔ tasuma don malo in na malo caman Lotan dala ye ka tila ka machine kɔni k'olu jeni an b'a lɔn k'a fɔ ka taa n'u sen fila ye kuma kolomara cɛ dɔ ye kuma caman bɛ ka fɔ sigida maa caman fɛ bi kuma min na o kɛra wulikajɔ kɛra ka se ka wele bila lakanabaaw ma Masina mara kɔnɔna na ka taa se donsolakaw kɔni ma nka fɛn bɛ yen n'o kɔni jabajɛlen u ye nin kɛ dɔrɔn ni ka duuru dɔ fiɲɛ na maa caman kɛ fɔ la bi tɛgɛrɛ n'an y'o fɔli daminɛ k'a fɔ ko an kun bɛ basigi ka e ka dɔn don n'a dugusajɛ u bɛ tila ka taa ko wɛrɛ kɛ min b'a ɲinɛ a b'o nisɔndiya min na min b'a ɲinɛ o kɔ nka ko fɛɛrɛ de ka tigɛ hali bi ka se ka lakanabaaw k'u surunya yɔrɔw la tiɲɛ don kɛnɛ ka bon dɛ nka ka se ka yɛrɛkɛli yɛrɛ da kelen de dɛ o yɔrɔ dɔw la n'i y'a sɔrɔ ni jadiwala tigilamaw kɔni n'u bagolen bɛ yɔrɔ yɛrɛ min na k'u y'a ye u ka cɛnni ka ca ye kosɛbɛ ni lakanabaaw ka kan dɔ walima ka se k'u bago yɔrɔ dɔ kɛ o yɔrɔ la ye k'a dɔ bɛ dɔ la jadiwala tigilamaw b'a dɔn de ka se ka wulikajɔ ta n'an ka lakanabaaw taara dama u b'o kɛ ka tila ka dɔ fɔ ɲɛ ka dɔ fɔ cɛlakaw ye anw minnu bɛ sigidaw la an ka fara lakanabaaw ka k'o kɛ nin ye dajingɛ ye o ye cɛ ka dakisɛ jingɛ ye nin ye i b'o mɛn dunankɛ min da o ye dunankɛ dugulen ye u bɛ ninnu dɔn an ka lakanabaaw ka taali n'u ka segili a caman fanba bɛ anw yɛrɛ la minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ an bɛ sigidaw kɔnɔ na fɔ an bɛ ka jɛ ka se ka kɛlɛ in ka se k'o de kɛ n'o kɛra
e ka do basigin lafiya ambe mogo bola o ba zara nga sigira la bedgo ke nga jamana yarabe la ka kolusma namburai ambalo dan ka fo mi sieda we ulu koni ka do ka fo bibina fere koni anga jamana wuli ka jobe seka chukuma gerente mbanga jamana ka kasego kele ka bwanga sena irela ka fo koni wati laba nuna mi ka do ka fanga jamana manyema upembe wuli ka jobe nuna ukula alibi wuli ka jobe ndilibi ka donga tafe sango basigin lafiya anga jamana kona gela kise mbanga jamana kambi fere be seka tikatiko na ko wuli upmanya yo be sena nga jamana manyema ufe sango basigin lafiya be seka nga jamana soro chukuna mbe dugo ke wuli ka jobe nuna sena yarabi ala ko kanyetai namburai ambalo dan ka fo yuwaru marabolo kata seyoro meni o nyafuge marabolo yirela ka fo ko jade wala tigila mawo ku bala ka fere bele ile tige o yoro la alisa ka sega mawbla wajibi ko de la no sariya wajibi la mamimbi bulo ka sego nyesi mawma o marako nena ma tabanga fula bi ko ni fere matige ka sego mbe o baraina ko yoro do be ka do ka fu be gela taga nyesi mawma o la gara bana watu ba soro ma tombe munu akla ile mana nga ube femi fo jamana maraba wulige domi na bi ubu songa hali bi fere katika jona ka sega hakila ubla singa jona mimi no mbali note yoro chamana mo sone mu tamaka soro utu fekwe nga marfatiki sebe domango na furabi ka sega ta marfajo idala jamana mimi no la kana baye ejige oye e karo esende ku soro de kama chama me kulubi do dungo dado feka soro dungo date ma ko marate do rebi jamana imbasi lafia ala ku sabati anga mali ka sega blasira daga jelengelenga namburai me gaw marabulo ayirela ka foko siga fodo ube sena bibina me ka do ka fo kafu ere ka wuli ka joke ka sega mau franyo ubuse uteka di nyoma chomina basigi ka sego sabati marako na ko wuli ka jon kumba de me ka do ka fuka marako na fere bale lebe sega tika na ku uteka di nyoma gela ki se blame tuma marako na o kera so ka siga la mau fonyongo sigi nunkundi o yambe dugo ke apanyo ya munumbe sena bi matamanga fola ko na toranya fe ko basigi lafia be ni be kumboka gawo marabolo ko ko be so batambe dugo ke ala ka bara no ka keti namburai ambaloran ka fo masna marabolo konana wolu ga do ka fo préfet croix ni yasoro soro komandangoroba krenene ka do ka fuga marabolo nyima no albarka kunta o mitime ka do ka fo kurumari ka fe krenene na shola ka fe na le tuye commandant atu sous préfet de ale kera préfet ni watina masna ka fe kununga ni sigidala mawe nyonyi maragema munumbe krenene na ku wele kana ukasika nyondo baraka nga keke to mina commandant damadugo la ka ire ka fo barakoni jamana konana odibe beki joy joro la jamana kona na faso godo nga sare ko no de ka barake ambele yele ka jamana bla sans fe ka se ka mbolo di nyoma basigin lafia no kira ko banga jamana soro afura fato mina ma chama kene to yere ka fo ni hakila mentale fle ni mbara ko ni nu ya ka baraka ba ni fambi ka soro fe ala ka keti namburai ambalo dan ka fo mado kene na ka bokun wari jamana kona ni ga tama kana maliba kona na malideu ni ya soro ibe fa faso ko madam ne bebi yere ko na utama mi fle kunjumende bala gela munu maga jamana ka be anibi malideu na fura gela be ka keto jamana na wala jamana werela ambela jere de kele tamai kumbai wi una na kanu nyedanga manyema doka o sefe mamu be ni asuru yera bura kono wari angere lame ne togo de Amadou Arama ne bi bo bankasi marala leso ko minina bon comme ne ka si robben bi kodba bon nous oye o ka jekuru former jegu min bi malini kodba che bon wuluko wuluti se ka sigi ka laje din chokola donc oye ne blasi ko ne bi o blasira kana malila ya parce que janu o che ne yere kalo tan sigi ke malika krisi kono parce que ton fe ba kono ne ba do donc ala barkala ni o blasira kana malion fana yewu kumbeni boyeni karamay donc ne bi malien fo mbi ibarien fo harbi annana min soro ammo kewfe harbi alaka bo sira korofe ka jaka teme folota kan amaloran ka fo Amadou Arama ni tunyale kanye malide min bedia soro le borakura jamana kono ka sega na faso la jagela min be jamana kan ka puma manyema we ni wuli ka join sefe mi sente konana Abakar Sergi Fomba amaloran ka fo na le nyonye ni soja min bale la okula angare la me mambalman fo ni mbora Côte d'Ivoire kana ni tun chien foloy nu be sira de kan sira min ni anga makoro ka sirai ni anga farafina yere tabule ko sigi ka fo o de damu na kuma na nyugo fe abi nyugo famia nu ni wila u yere mamu chi ya jeti ni ko ni Côte d'Ivoire mawe de la mu ndo malikan a gela be ka se bema o mali olu dowe o kiniya kunana wila kana chien folola atumba o wakati la ay kuma chamo fo nyogonyana kuma munu make kuma dogoni utara o kofe amse ka fo no borala parce que anga kuma nyogonya kofe alna ya soro ko Alassane Dramane yere ko kuma te kofe dado na kuma na o Jonathan na kana fo ko sakli bo alna ya soro kan jole bo worola na manake chuchu mo mana barake na bara no bora iko o nyuma kuma sekin ke ayi ka soro kan na likoro bo yere ko kuma na
parce que kuma nga so des sanctions yɛrɛ ka wuli ka bɔ Mali kan anw kurima y'a fɔ an ka kuma na mun min bɛ Mali kan a tɛ fɔ o ma sanction a bɛ fɔ o ma lajaba de nin bila i dala min bɛ kungo wɛrɛ las'i ma n'an ye kuma mun fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bi o ye an y'a fɔ Alassane Dramane u b'ale min ka jamana kan wagati dɔ kun kɛra la ale yɛrɛ ye constitution bayɛlɛma kɛ walasa ka fanga sɔrɔ a ɲininkalen a ko k'a y'a kɛ walasa ka basigi la na Côte d'Ivoire kɔnɔ an ko k'a fɔ a ɲɛna anw fana n'i y'a ye maa wulila bi u fana wulila de walasa hɛrɛ ka na Mali jamanaw kɔnɔ n'o fana fɔra ɲɛna a fana bɛna se ka faamuyali dɔw kɛ jamana ka taabolo kan an y'a yira k'a fɔ baara mun kɛra Mali la a tɛna Mali segin a kɔ a ka kɛlɛ la bilen Mali bɛ yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛ min kɛ dɔ de bɛ fara a kan fɛn tɛna bɔ a la an kɛra k'a fɔ fana Mali bɛ laɲini min na bi wura a ka se ka faamuya a kalafili ka kɛ jɛlenya kan a ka kɛ ni kalafili minɛ tilennen ye u yɛrɛ min bɛ CEDEAO kɔnɔ n'u bɛ ka ko mara ka kɛ o tɛ o kalamani sabanan o ye kuma min fɔ an bɛ k'o de kɛ bi n'o ye organe unique de gestion ye an kɛra k'a fɔ an ka kuma na n'i ye Mali ka constitution jateminɛ a bɛ fɔ min ma ko sariya sunba depuis Modibo ka taa na anw de ka constitution kɔnɔ a kalamani 117 a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ ko Mali labɛnnen don k'a ka jamana fan dɔ walima k'a ka jamana fan bɛɛ di farafinna ka kɛlɛya kama yala ni o farafinna maa minnu nana anw fɛ yen k'an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya est-ce que an b'an k'olu minɛ ni an bolo fila ye donc an y'o o de kumaw dayira ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ sanction min filɛ ni a kɛra Mali ye u k'a fɔ Alassane ɲɛna k'a balima dɔw de ye anw ye et que a mana kɛ cogo o cogo an bɛɛ de farikolo de finnen don i yɛrɛ balimaw n'u de ye ɲangata sɔrɔ a dɔ bɛ se i yɛrɛ ma u y'a dayira n na miirina caman b'u la don n'a nata aw b'o olu yɛrɛ ye surtout miirina belebele dɔ b'u la min nafa ka bon u ko olu bɛna koba dɔ kɛ Mali la walasa Mali ye farafinna ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ o baara min daminɛ diɲɛ ka o ko seereya ye o kumaw ka fɔ n'a bɛ da dɔnkili la o ka kɛ n'a bɛ kɛ koba fɛn bɛɛ a ka kɛ koba ye mun bɛ lakale diɲɛ kɔnɔ n'a fɔ a ɲɔgɔn delila ka kɛ fɛn minnu na yala maa minnu b'o ta k'o kɛ k'i ka jamana sɛgɛrɛ i kan ka da olu la i kan k'olu fo an b'a fɔ baara min filɛ nin Ala ka ɲa ka di u ma u y'a daminɛ ŋaniya min kama Ala ka a ŋaniya sara u bɛɛ lajɛlen an balɔrɔ ka fɔ ni tu ye Abubakar Sidiki Fɔnba kan ye an ka jamana basi lafiya yarabi Ala ka Mali bilo sira kan n'an bɔra ye dungo juga ni yurugurugu a kɛlɛli ani fɛrɛ jumɛn de kan ka se ka kɛ ni ka bali maa dɔ b'u hakila di kɛrɛnkɛrɛnna Moti marabolo kɔnɔ na Araki Jɛnɛpo ale hakila ye mun y'a ko kan o filɛ ne b'a fɔ coalition yɛrɛ n'i y'a ye fanga sɔrɔ an population de nɔ di ni i k'i bɛ taga i ka papier dɔ dilan i bɛ sin ka girin k'i bɛɛ ka 200 di a tigilamɔgɔ ma yaasa a bɛ se ka teliya k'i ka baara kɛ k'a di ma joona non ni an y'o o diya baara yɔrɔ dɔw la an y'o diya baara ɲini siraw kan est-ce que a bɛ se ka dabila donc minnu b'a minɛ olu nɔ b'a la an minnu yɛrɛ b'a proposer k'a d'u ma anw fana nɔ b'a la Araki Jɛnɛpo ne tun ale kan ye professeur Clément ko ale bilama ale b'a faamuya cogo min na ko yurugukɛla bilama ko bita yɛrɛ yuruguru bɛ ɲina ni ka juguya ni kununko ta ye an ka lamɛn bibi na yuruguyurugu kɛlɛ seginna kɔfɛ kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛ a kɛra dala kuma ye bi n'i ye maaw minɛlen bi kɛmɛ sara i b'a sɔrɔ 99 a bɛɛ politiki sira de ye filanan o jumɛn faama minnu bɛ u tɛ ka baara kɛ baara min ni minnu bɛ yuruguyurugu kɛlɛ kɛ n'o ye société civile association ni tɔn minnu tun bɛ yuruguyurugu kɛlɛ kɛ k'a fɔ k'u bɛ gɛrɛ u la ka baara kɛ u fɛ k'u dɛmɛ u ka baara la bi sonyɛli bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o ka jugu ka tɛmɛ kunun sonyɛli kan ni mɔgɔ min ni i minɛna yuruguyurugu kɛlɛ la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a jɔ i la kaso t'a solution ye n'i bɛ fɛ bi na yuruguyurugu kɛlɛ ka kɛ k'a sabati ka ɲɛna i bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ de sigi n'u b'a fɔ ma ko observatoire de dépense publique o baarayɔrɔ min n'o bɛ se ka Mali baarayɔrɔ bɛɛ sɛgɛsɛgɛ o kɔfɛ wari n'a tunna o baarayɔrɔ in ka baara ye ka t'o wari ɲini ka na ni o ye a filanan o jumɛn o ye fɛnw ka sigi jamana kɔnɔ min bɛ maaw bali sonyɛli la n'u b'a fɔ ma ko la digitalisation o ye bɔlɔlɔ sira ye wari mugu min bɛ don mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ka dɔgɔya hali marché public min bɛ yen ni o ye jamana ka commande ye commande bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u b'a fɔ ma ko la traçabilité o baara bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ a wari man ca yɛrɛ an balɔrɔ ka fɔ ni tu ye professeur Clément Dambele kan ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔn n'olu minɛnen bɛ k'u kɛ kasoladen ye u ka keriw sumayalen bɛ maaw ɲɛkɔrɔ o baara ninnu mun de bɛ na n'o ye sariya kɔnɔ na sariya dɔnba ŋana dɔ bɛ kɛra n'i y'a sɔrɔ ale ye kiiritigɛla dɔ ye n'i y'a sɔrɔ ye Sulemani Kamara ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn sariya ɲɛ ka misɛn yalasa a kana kɛ haraba la a dun ye sariya dun ye sigikundɔ hakɛw de ye i bɛ bɔ niveau dɔ de la ka taa niveau dɔ la bon ni sariya y'i nɔ minɛ i mana kaso hakɛ min kɛ hali ni dama don i ka kuma la ni kiiri kɛra n'a fɔra k'a fɔ ko i n'o kaso kɛli tun man kan a ka ca la i ka hakɛw bɛ segin ma dommage minnu kan ka sara ye i ka kaso kɛli la olu bɛ se ka lasegin ma an bɛ dugawu kɛ fɛn ka dɔ ka fɔ ɲɛta ni ɲɔgɔn fama y'an ka jamana kɔnɔ na basigi ka maliden bɛɛ lajɛlen tɛgɛ da takunda kelen na
ala ko hakilila sabati Sulemani y'a fɔ cogo min na n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena murakaw fɛ gɛlɛya min tara ka ɲɛsin jadiwala tigilamaw ma fɔcogo la n'o kɛra i ka dɔn ka fɔ an ka jamana lakanabaw fɛ kumaw cayara o ko senfɛ ko jadiwala tigilama kelen nu u tilala kana mura kɔni kana a maaw gɛn ka bɔ i ka murakaw wuli o min kɛra k'o kɛra maa dɔw fɛ ko ye ani o kɔfɛ kuma minnu b'a la ka fɔ a la bi ani min kɛra k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na min ka dɔn ka fɔ Tarawele ka bɔ Tɛnɛngu ale b'o yɔrɔw la yen nɔ ale b'an bolo nin waati na e ye jɔnni Bakari Tarawele ka bɔ Tɛnɛngu mura kɛlɛ in jadiwala tigilamɔgɔw bɛ ka wuli ka na dantigɛwale siri murakaw la o dugu bɛ wuli dɔw bɛ ka bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko baara ko ɲɛna ko parce que ko ye baara mun kɛ ko ka fisa n'an ka faamaw ka baara ye ko parce que k'olu ma mɔgɔ fa k'u y'u gɛn k'u ka wuli de an bɛ mun f'u ɲɛna Mali y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye u ka jɛ an ka Mali dilan k'a ɲɛ an ka se ka lafiya n'a kɛra maa o maa ɲɛna ko n'i ye faama minɛ k'a di jadisi ma ko b'i lafiya a t'i lafiya de a b'i tɔɔrɔ de n'a kɛra maa mun ɲɛna ko i bɛ doso minɛ k'a di jadisi ma ko de b'i lafiya o t'i lafiya a b'i tɔɔrɔ de k'a daminɛ Tɛnɛngu ka taa gosi fo Masinɛ dan na doso tɛ yɔrɔ o yɔrɔ jadisi de bɛ k'a mara n'i ye ŋunanjɛ tugulen fali la misi de tɛ yen o tɔɔrɔya de b'an kan sisan Sinɛ Danbɛlɛ mun filɛ B3 la hali na Sinɛ Danbɛlɛ kunkolo y'a dimi a bɛ fɔ fulaw ka journal la an b'a mɛn fulakɛ dɔ b'u bolo a bɛ journal kɛ u ye quoi a bɛ kɔrɔbɔ n'u ye fɛn fɛnw kɛ a b'a lase ne kɔni bɛ mun fɔ Mali fanga ye o k'a to u ni Dozo ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Dozo bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la u bɛ fanga ka kɛlɛ de la o ye fanga de diɲɛ fɔlɔ an sigilen ɲɛna fanga de taalen kɔfɛ u nana ka n'u cogo bon Abdoulaye Kula ne kɔni bɛ mun f'i ye parce que denjugu min b'an jara u ka gɛrɛ Dozow la n'u tɛ ka da Dozo ka kuma na u bɛ ka da jadisiw de ka kuma na ka Mali Dozo fana minɛ k'o di jadisiw ma u bɛ k'o datugu donc n y'a mɛn fulakɛ in ka journal la ko k'u ye cɛ minɛ ali wɛrɛ la Dozo ɲɛmaa dɔ minɛ ali wɛrɛ la k'u taara datugu k'u ye san 15 kaso de d'a kan k'a bɛ se k'a bɛ sa kaso la ko Ala ma to k'o kɛra an tɛ fila contrôle la dɛ fila tɛ dɔngɔnɔ tɛ boso tɛ maa maa i tɛ don jadisiya la i kan ka fa di mɔgɔ mana fa hali n'a ma fa yɛrɛ mun bolo u b'a fɔ ko yɛrɛ yupa in tɛ tiɲɛ koyi o kɔrɔ ye di k'i ma ɲi ma bɔn anw filɛ nin ye walahi Abdoulaye Kulubali ka bɔ i ka denbaya la k'i bɛ taa i ka balo ɲini sɔni i ka sigi ka na so i bɛ taa yɛlɛ jadisiw ka bɔ kan a b'i jɛnsɛn foyi filaw t'a fɔ n'i bɛ bɔ Dozo ka dugu la hali n'a y'a sɔrɔ ko i tɛ Dozo ye k'a fɔ dɔrɔn ko i bɛ bɔ nin dugu in na ko Dozo bɛ dɔrɔn u b'i minɛ k'i fa n'u y'an ka Mali sɔrɔsiw fa maa si kelen tɛ bɔ filaw la k'a fɔ ko nin baara in k'a ma ɲɛ olu ko jamana ka jɔ jamana bɛ jɔ cogo di n'an tɛ tiɲɛ fɔ walahi n bɛ ka mun f'i ye n bɛ ka kan de f'i ye e filaw de ye sigiɲɔgɔnmaw ye an bɛ kan mun mɛn n'u ye fɛn fɔ ka kuma na anw b'a lasɔrɔ tɔɔrɔ bɛ filaw kan bi walahi tɔɔrɔ fɔ t'u ka na jadisiw ka tɔɔrɔya kɛ n'u ye se sɔrɔ an ka kɛlɛ o kɛlɛ la u bɛ bɔ k'a fili mɛ filaw yɛrɛw de don an tɛ fili fila ma sara mɔgɔ bɛ Bamakɔ ko u y'a dɔn ta u ye n balima fa yan fɛ u ye n balima fa yan fɛ i ma se terrain kan n'i sera terrain kan i b'i dafali u ka sabali an b'a fɔ ko fila bɛɛ ye jadisi ye nka maa o maa bɛ ka sɔrɔ kɛlɛ in na an fɛ yan a bɛɛ ye fila ye ne yɛrɛ kamana bɛ gan n'i taara yɔrɔ yɔrɔ la olu b'a fɔ ko jadisi wɛrɛw tɛ ko an kɛrɛfɛ filaw de don anw tɛ maa ka mɛnni ye anw tɛ yeli de ye mais an bɛ fɛn mun f'u ye jamana in bila yɔrɔ min na bi jamana in de bɛɛ kelen na mɔgɔ bɛ tiɲɛ na maa mun ko k'a b'i ka sɔrɔsi fa i man kan k'o dɛmɛ u ka journalikɛ mun bɛ n'u ma Amadu Jɛgɛ gɛn ka bɔ yan a kana da la k'a fɔ k'u ye Faransi gɛn dɛ u ma Faransi parce que ale bɛ ka an bila ɲɔgɔn na di b'a fɔ ko karisa ka maloforo n'i y'a ye a ma se ka dun ko filaw de ye fugaru ye ko n'o tɛ ko fɔlɔ ko filaw de tun bɛ tɔgɔ sɔrɔ kɛlɛ la e bɛ k'an bila ɲɔgɔn na i dan bɛ kɔrɔbɔ yen nɔ a bɛ kuma mun fɔ maliyɛnw ma walahi ni maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka an su ka kɛ bɔnɛ kan walahi a si t'a lamɛn dɔw yɛrɛ minɛna Bamakɔ yen nɔ ka minɛ ka bugɔ olu mɔgɔ kelen filɛ ka jadisiw tanu faamaw kan Abdoulaye Kulubali nin tɛ hɛrɛ koyi an bɛ dugawu kɛ yarabi la jamana in basigi ni lafiya Ala k'o sabati Bakari Tarawele ka bɔ Tɛnɛngu ni tuɲali ka ɲɛ an ka jamana fɛn fɛn min nana basigi Ala k'an bila o sira kan k'a dɔn bi jamana foyi t'an bolo ni Mali in tɛ n'o taara gɛlɛya la an bɛɛ b'o gɛlɛya dɔn ɲɔgɔn fɛ n'a ye nɔgɔya sɔrɔ o nɔgɔya kelen an bɛɛ bɛ bɔ a kalama Ala k'an ka jamana bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ kulu dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Sauvons le Mali fɔcogo la n'i ye jateminɛ Mali ka se k'a bɔ bolo la an b'a ladan k'a fɔ k'u ka kulu k'a ka baara di ɲɛ bɛ si o ma olu bɔra tarata don k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don embargo sigira an ka jamana kan ko i ka dɔn fo ka na se waati jan ma olu bilama i ka dɔn k'a fɔ olu tɛ ka fɛn caman bɛ yen ni ka se ka faamuyali sɔrɔ o la u ye ɲɛfɔli minnu kɛ a bɔli sen fɛ an k'u yɛrɛ lamɛn. Sauons le Mali dɔ kɛra parce que embargo kɛra Mali kan depuis le 9 janvier an y'a jateminɛ ka denmisɛnnin ɲɔgɔnna 100 fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin 100 bɛna manifester k'a jira ko tile 120 ɲɔgɔnna tɛmɛna déjà en fait embargo la donc dɔ kɛra ten tɔ maliyɛnw sɛgɛnna embargo bɛ se ka wuli cogo min na ka bɔ Mali kan o de ye an ka laɲini. Jamana gɛlɛyalen don sanction minnu imposé len don Mali kan ni sanction ninnu nin tɛ maliden si
i ka laɲini ye a dun imposelen man kan donc franchement a kelen bɛ degun y'an ma foyi tɛ sɔn nanfɛnw tɛ sɔn i mana taa sugu la sogo san ni problème do hali ala ma taa an jigi bɛ ala an yɛrɛ ka sɛnɛkɛ balo kɛ fɛn minnu kan a bɛɛ prix gɛlɛyalen do an bɛ don min na i ko bi i bɛ taa sugu la tuma dɔw yɛrɛ i kamana bɛ gan i b'i jɔ k'i miiri yali n bɛna mun de kɛ an minnu ye dugumamɔgɔw ye an minnu ye peuple ye an sɛgɛnnen don maintenant sanfɛmɔgɔw bɛ k'an k'an cɛsiri ka sanction kun olu mɔgɔ si tɛ ka fɛn bɔ a ka sara la olu bɛ ka miliyɔn ta kalo la pendant que dugumamɔgɔw bɛ sɛgɛn la duguma halisa ko an k'an cɛsiri ka sanction kun vraiment u k'a lajɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan halisa an ka bɔ sanction in kɔnɔ yali u ka tɔgɔ sira minɛ o y'a sɔrɔ an kun ye laɲini ninnu kɛ ka ban mais komi nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ donc an bɛ dɔ de fara an ka wuli ka jɔ kan halisa pour que CEDEAO fana k'a dɔn k'a fɔ anw fana bɛ yan nɔ an fana bɛ ka an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw jukɔrɔma tinti u fana k'a lajɛ k'a fɔ ko dan bɛ ko bɛɛ la u fana ka hinɛ maliyɛnw na ten. an malɔdɔn k'a fɔ souvent le Mali ni nin tun y'olu kan ye o kɔfɛ n'ala ye sini jira na taama dɔ labɛnnen bɛ n'o ye bɔli ye yɛrɛwolotɔn olu ye ɲɛfɔli kɛ o ko kan kunungo yɛrɛ u ni kunnafonidilaw baara in bɛna kɛ cogo jumɛn de la Siri Kuyate bɛ tila ka segin u kan kunnasini ta kɔfɛ kunungo u ye fara ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Siri Kuyate b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Wulima da kɛ ka ɲɛsin mɛlɛn bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin farafina bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ juma nata ye ka bɛn kalo tile 13 ma bɔliba bolodalen don boulevard sanfɛ à partir de 14h ni juma jiginna yaasa mɛlɛnw ka bɔ ka taa an ka kɛlɛcogo dɛmɛ parce que an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ bɛ sen na jugu fɛnɛ b'u ta la politiki sira fɛ o ni an ni jamana wɛrɛ ka jɛɲɔgɔn siraw kan ani a bɛ ye k'a fɔ ko diɲɛ jɛrɛjɛtɔma kɛnɛ kan bi faransi wolo ni bɔgɔ jeninen ko kan donc ani boloɲɔgɔnya ma ni faransi ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ wulila sisan an y'a kanu k'a fɔ fɛrɛ ka kɛ sɔrɔsiw kala kɔkɔrɔ don CEDEAO ka ni laɲini kɔnɔna na yɛrɛwolo fɛnɛ bi an nana wolo madakɛ ya simɛlɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka bɔ ka to ɲɛnamaya ka fɔrɔ kan fɛnɛ a bɛ ye k'a fɔ ko nin kalo tile 16 a bɛ kɛ Modibo Keyita ka fatuli san 45 de o san 45 minnu ye Modibo Keyita kɛlɛ o y'a kɛlɛ k'a ka hakilina n'a ka kɛlɛw ni ka tɔgɔcɛw ni fɛnw ni s'a ma n'i bɛ nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ i bɛ jɔrɔ n'o de ye est-ce que ni ne dɛsɛra mɔgɔ bɛna se ka kɛ n kɔ donc bi ka se k'a yira k'a fɔ ko ni i dɛsɛra yɔrɔ min na dɔ bɛna sɔrɔ ka k'i kɔ ka se ka mɔgɔ latiminadiya ka bonyamasegin o ni ka dɔw ɲini Modibo Keyita n'u ka dɔw k'u ye an y'o fɛnɛ tagama boloda yɛrɛwolo fɛ o tuma na o bɛ kɛ ka daminɛ Maliba kan Maliba monument na ka taa fo Amudalayi kaburudon na donc an bɛn'o kɛ ka laseli fɛnɛ kɛ ka ɲinimɛlaw fɛ mɔgɔ ka bɔ fɛnɛ ka t'o fɛnɛ don la ɲɛnamaya o de y'an ka bi kɛnɛ sigi kun ye. an balɔdɔn k'a fɔ Siri Kuyate ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba an ka lakanabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw gendarmelakaw sariya yɛrɛ ka se ka kalan d'u ma min ye ka dɔn k'a fɔ maaw minɛ ni sɛbɛnfuraw labɛnni ka taa ko bɛɛ lajɛlen kana to kiiri tigɛlamaw dama ma kabini ye baaraw jɛya ka d'u la ka se k'u lafaamuya kow kɛcogo la o kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ kalan dɔ de ye n'o ye formation ye degeli baara lakɔgɔlen ye o sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ a ko ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnena n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Tupayi Kone na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. mɔgɔ mɔgɔ n'i ka cikɛ bɛ se droit ko ma n'o ye bi ani officier de police judiciaire n'o ye policiers ni gendarmes ye parce que n'i ye kiiri jateminɛ a bɛ fɔlɔ caman bɛ fɔlɔ police ni gendarmerie de la donc olu fana cɛ don an kan k'olu fana former donc an b'o kɛnɛ de kan bi kuma cayalen don il faut qu'an k'an janto olu fana na an kana an ta kɛ ka juges dɔrɔn former ka greffiers dɔrɔn former an ka hakili to olu fana na parce que baara bɛ dabɔ olu de fana fɛ yen salon an ye officier de police judiciaire an ye 200 de former mais ɲinɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ fɛ ka 300 de former o la a fɔlɔ k'o degi cakɛ la ca bɛ kɛ cogo min na baara yɛrɛ kɛko ɲuman an b'o degi o la a filanan bɛna kɛ min an bɛna officier 200 fana former wala kɛwale ɲuman jogo ɲuman mɔgɔw bɛ kunbɛ cogo min na baara kan ka kɛ bonya kɔnɔ ani harama kɔnɔ cogo min na an bɛn'o fana f'u ye donc an b'a f'u ma ko savoir faire ani savoir être parce que a fila si tɛ se ka taa to kɔ hali n'i b'i ka baara dɔn ni jogo man ɲi a tɛ mako ɲɛ ni jogo ka ɲi n'i tɛ baara fana dɔn a tɛ mako ɲɛ donc jogo ni kɛwale o de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ. an balɔdɔn k'a fɔ nin tun ye Dr Tupayi Kone ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na kalan min ditula don ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka faso Maliba ma n'an bɔra ye min ye sigikafɔba dɔ fara ɲɔgɔnba dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye dugujukɔrɔ fɛnw olu tɔgɔla lajɛrɛba dɔ min bɛ kɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ na Nelson Mandela ale ka jamana kɔnɔ na o baaraw bɛ sen kan o sen fɛ an ka ministre b'an ka jamana kɔnɔ ale ka baara ɲɛsin bɛ ji ni kuran ni dugujukɔrɔ fɛnw olu ɲɛnabɔli ma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Lamɛnɔ Seydou Traoré ale bɛ kɛnɛ kan ye Mali tɔgɔ la a ye kuma min fɔ ko in sen fɛ o filɛ. Indabaye
lajɛkulu ye n'a bɛ fɔ a ma ko investing in African mining in Daba. O ye lajɛkulu ye mun bɛ weleweleda kɛ ka se mɔgɔ minnu ka baara ye dugujukɔrɔ nafolo baarakow ye olu ka na Afrique ka na baara an dɛmɛ a baara la. N'i y'a jateminɛ dugujukɔrɔ nafolo ko n'i ko k'i b'a sigi sen kan a mako bɛ investissement caman na o ye wari caman ye. N'a fɔra ko jamana kelen ko bɛɛ bɔ a ka gɛlɛn. Donc mun ka nɔgɔn o ye ka weleweleda ma bila wari minnu ka baara ye a ye u ka na an dɛmɛ parce que pour que dugujukɔrɔ nafolo ka se ka valeur sɔrɔ fo i ka recherche de kɛ fɔlɔ. I bɛ san caman kɛ recherche la n'i tilal'o la tuma min na a bɛ sɔrɔ ka bɔ. N'i y'a jateminɛ bi diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kan a bɛɛ bɛ yan bi. Munna an nana jamana ka représenter nin niveau ninnu na a nafa ka bon ka sababu kɛ nin yɔrɔ ninnu de la an b'a fɔ mɔgɔw ye ka u hakili lasigi k'a fɔ ko kuma caman bɛ fɔ Mali kan a si tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ Mali la ka sababu kɛ insécurité bi bi in na an y'a jateminɛ insécurité ko caman bɔr'o la mais n'i y'a jateminɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo bɛ bɔ yɔrɔ minnu na insécurité ma deli ka kɛ o yɔrɔ ninnu na yɛrɛ donc an nana ka na o welewela ma da kan de fɔ investisseurs ye mais ka tila k'a f'u ye fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu nafa ka bon o ye jumɛn ye o ye k'a fɔ ko n'u nana n'u ka wari don Mali la labɛnw sabatilen don juridiquement sariya kalako la mun b'a to u bɛ baara u nana ni nafolo min ye a nafolo in a garantilen don Mali la foyi tɛ se k'a sɔrɔ an nana k'o fɛnɛ ci lase u ma a thème ye jumɛn ye c'est à dire baara bɛ ka kɛ jumɛn de kan o ye transition énergétique ye transition énergétique ye jumɛn o ye an bɛ se ka an ka énergie ko a bɛ bolo mun kan an bɛ se ka bɔ o bolo kan cogo di k'a bila bolo kan mun b'a to énergie courant ko a da bɛ nɔgɔya jamana kɔnɔ mais en même temps a bɛ kɛ ni fɛn ye mun fiɲɛ tɛ ban tile tɛ ban a bɛ fɔ o de ma ko énergie renouvelable donc ɲinan thème b'o de kan an bɛ se ka o énergie ninnu minnu tɛ ban an bɛ se ka baara kɛ cogo di olu ka fanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔla la courant ko la n'olu ye fanga sɔrɔ a ka ca Ala fɛ courant bɛ di an ka population ma da mun na ani plan bɛ di an ka société industrielle ma da mun na parce que ni énergie t'i bolo ni courant t'i bolo i tɛ se ka énergie i tɛ se ka société industrielle sɔrɔ o de la an ka baara kɔnɔla la an ko an tɛ se ka continuer toujours k'a fɔ dɔrɔn k'an bɛ fɛ ka courant di population ma jamana kɔnɔdenw ma mais an b'a di a mana kɛ source fɛn fɛn an ko n'an ka bɔ o de kɔnɔ pour que an ka bɔ o kɔnɔ ko baara kɛ sisan nɔ mun bɛ se k'a to courant ko da bɛ se ka nɔgɔya o de transition énergétique ye an b'o de baara kan Mali la walasa don nataw la courant ka nɔgɔya jamana kɔnɔ a ka kɛ fɛnɛ en quantité suffisante a kɔgɔ ka kumaya quantité min b'an bolo hakɛya min b'an bolo dɔ ka fara o kan walasa industrie bɛ se k'a sɔrɔ nka jamana kɔnɔdenw fɛnɛ bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na an b'o o baara de kan ni Ala sɔnna ni jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ ye an'u ka duwawu an bɛ se o ko in dan na. An baloran k'a fɔ ni tun ye Seydou Lamine Traoré ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na wulikajɔ in kun ye fɛn min ye n'o ye jamana in ka se ka gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana sen na ka se k'o ban pewu Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye office du Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ malo sɛnɛ i ka dɔn o bɛ yakubaya ale kɔnɔna na o min bilama san o san i ka dɔn k'a fɔ forow n'o ye cikɛlaw ni office ye contrat de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye san baara kɛ i bɛna ji sɔrɔ sara n'o kɛra foro bɛ bila i tɛgɛ la o baara min bɛ sen na ka sanga ni gɛlɛyaw kɛra ka cɛni camanba de kɛ cikɛlaw tun ye wulikajɔba kɛ ni ka fara ɲɔgɔn kɛ office kɔnɔna na ka se ka na Mali maa ɲɛmaw nɔfɛ k'a fɔ k'u mago bɛ fɛn min na u ka gɛlɛya ɲinɛnsan kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ bɛ kɛ jisɔngɔ ka se k'a ta u ni maa ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye ministre ɲɛma ye ka taa se cikɛlaw ka ministre ma nka k'u ni jamanatigi ma ɲɔgɔn ye olu kɔni taara kuma caman fɔra nka fo bi taama bɔ sisi ma bɔ o waati kelen kɔnɔ na délégué nana yira n'o ye cikɛlaw ka cinikɛrɛnlen min b'u ni ka dɔn k'a fɔ office cɛ o nana yira k'a fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ jisɔngɔ ye u k'u wolo fara ka sarali daminɛ n'a kɛra ɲɛ min ye kumaɲɔgɔn b'u sɔrɔ a sira kan olu kɔni y'o daminɛ wa o délai minnu dara fɔlɔfɔlɔ ye masikalo tile 31 ye o kɔfɛ dɔ wɛrɛ dara o yɛrɛ dafara kunungo kana bi fɛ o waati kelen kɔnɔ jari wala tigɛlamaw de nana u ni dugu minnu bɛn ɲɔgɔnya kɛ k'a fɔ dugutolakaw ye k'ulu kun kɔni bɛn kun b'u cɛ dɛ nka yɔrɔ dɔw bɛ ɲinɛ k'a ti sɛnɛ ɲinɛ kungo kɔnɔnaw yaasa ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka bakuruba di an ma Alpha Wulale b'an bolo nin waati na Ndemugu mara kɔnɔna na e jɔni ne Alpha Wulale ye n ye délégué de zone ye Ndemugu mara la an bɛ don min na ko bi office kɔnɔna na ko jisɔngɔ ko kumaw cayalen bɛ a kow bɛ cogo di ka fɔ n ka office ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ɲina office mɔgɔ bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan dugutigi 500 ni kɔ maire 11 ka jɛ ka kɛ délégation ba ye gɛlɛya minnu bɛ office kɔnɔ lakanabaliya ani tiɲɛni minnu kɛra ani engrais ko gɛlɛya minnu kɛra ka taa layira gouvernement na ministre de l'agriculture ye an dɛmɛ k'an lase premier ministre ma
kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛ fɔra premier ministre ɲɛna délégué général fɛ ka laɲini kɛ ani président Assimi ka se ka ɲɔgɔn ye ka sanga gɛlɛya min office la laɲini kun ye ka jira k'a fɔ ɲɛna jisɔngɔ gouvernement k'a lajɛ ka se k'a ta maa minnu daɲɛna olu ka hakɛw ka se ka d'u ma foro minnu jenina forotigiw ka se ka hakɛw sɔrɔ maa minnu colen don ni ka taa Bamakɔ walima ka taa yɔrɔ la olu ka se ka segin u sigiyɔrɔ la dugu minnu cira k'u jeni o dugu mɔgɔw bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la ani président Assimi ma se ka ɲɔgɔn ye premier ministre ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ an ye laɲini minnu fana kɛ an ma fɛn sɔrɔ laɲini ninnu na fɔlɔ nka an bɛ yɔrɔ min na délégué général labanna ka wuli k'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ u k'u jija ka jisɔngɔ sara cikɛlaw y'u ɲɛsin jisɔngɔ sarali ma malgré ka fara gɛlɛya ma an bɛ yɔrɔ min na ɲɔnɔzuri bi kɛmɛ sarala olu ka jisɔngɔ tɔ tɛ tɛmɛ $3 ka miliyari 1 ni kɔ kungo la kɛmɛ sarala Ndembugu bi 78 yɔrɔ la Tɔgɔfiri bi 75 yɔrɔ la n'o ye Kurumare zone bɛɛ lajɛlen y'i se kɛ mais fɛn min ye gouvernement ka dɛmɛ ye an ma se k'o de ye fɔlɔ cikɛlaw ye engrais san ɲina 70,000 bɔrɛ kelen k'a kɛ u ka sumaw na o sumaw de feere k'o kɛ ka jisɔngɔ sara an bɛ yɔrɔ min na président kun y'a yira k'a fɔ bi ye délai ye ka office délégué ni comité paritaire ka laɲini ye jisɔngɔ in ka continuer fo ka taa se contre saison banni ma an b'o au niveau de la kunu an ye ɲɔgɔn kunbɛn zone na kɛlɛkɛla minnu bɛ yen n'olu kun ye bɛnkan ta ni kungokɔnɔmɔgɔw ye u ka dugutigiw caman farala ɲɔgɔn kan kana yira na k'a fɔ k'u y'a yira ko citigɛ ɲina Ndembugu zone na an ka kungokɔnɔ foro minnu bɛ yen n'u ka surutudaw la n'u ye olu bagabaga salo ka dɔw jeli ka dɔw bali ka kan u ko u ye hakilila ta tuguni k'a fɔ ɲina o yɔrɔ kelen ninnu ti baara ka engrais san 70,000 k'o kɛ suma na ka laban ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka jisɔngɔ sara n'a nana fɔ sisan tuguni ko samiyɛ tɛ yen o kɔli fara ɲɔgɔn kan an b'a dɔn cikɛlaw tɛ se o kɔrɔ donc an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ u ka cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ sécurité ka se ka kɛ ɲina ni lakana ma se ka kɛ ɲina Ndembugu soli jisɔngɔ totale a ka ɲini gouvernement ka se ka jɛ a kɔ jarisiw ko tuguni ko ɲina ko ci tigɛ u sigilen don kan wa bɛnkan taara u ni dugu minnu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Jame an bɛ yɔrɔ min na bi Jame alimami minɛna ka taa n'a ye u ka conseil dɔ minɛna ka taa n'a ye donc bɛnkan in o kɛra solution dɔ ye fan dɔ fɛ salo mais a nana laban minnu yɛrɛ ye bɛnkan ta olu fana bɛ kɔlɔlɔw kɔnɔ bi an bɛ mun ɲini kɔlɔsi la jamana yɛrɛ de ka jɔ a jɔyɔrɔ la pour que office bɛ se ka sauver cogoya min na tant que u ma office ta Assimi ma ɲɛsin office ma lakana in dɔrɔn tɛ dɛ office ye musaka kɛyɔrɔ de jarisi ye foro minnu jeni a kɔlɔlɔ miliyari 4 ni kɔ o de y'o juru wuli cikɛlaw kan na banque b'a la ka juru yɛrɛ kani an bɛ nin bɛɛ la u b'a la ka yaala k'u ka juru kani cikɛlaw la cikɛlaw fiyefiyera dugu dɔw bɛ yen denmisɛn minnu taara ka taa maa 100 ye an filɛ yɔrɔ min na an ma gouvernement ka dɛmɛ ni an b'a ka kuma mɛn ni délégation in kɔfɛ an tun t'a dɔn fiyewu ko an bɛ to ta ko gouvernement ma ko dɔ kɛ anw ye o kɔfɛ an sera ministre ma engrais ko la san tɔgɔ la sisan b'a sɔrɔ office engrais bɛɛ lajɛlen donna an bɛ yɔrɔ min na office engrais ma se ka don gouvernement bɛ 15 milliards de di engrais subvention kama Mali malo sɛnɛna bɛɛ kama nka office Niger ta ka ca n'a bɛɛ ye ko président Assimi ye 2 milliards fara kan k'a kɛ 17 milliards ye nka kuma mun b'a la k'a fɔ engrais ko la bi julaw fɛ 7,000 ni kɔ donc o b'a yɛrɛ o yɛrɛ engrais n'a danna Assimi ye hakɛ mun di 17 milliards in ma a ti malo labɔ ɲina parce que n'i y'a tila maloforo ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ tɛna hali bɔrɛ 3 sɔrɔ parce que a tɛ se ka waati ni miliyari 10 mun dira i b'a sɔrɔ la foro bɛɛ tun b'a sɔrɔ fo contre saison bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ kan ka kɛ 15 milliards ye foro bɛɛ tun b'a sɔrɔ nka ka sanga diɲɛ yɛrɛ bi malaw ni masibaw na bi o de ye engrais sɔngɔ caya ni gouvernement kɔni ma dɔ fara anw ka subvention kan fo k'a dan miliyari 17 ma u bɛna laban ka taa suma sa jamana kɔ kan ka sɔrɔ dugukolo ɲuman bɛ an bolo yan anw de y'a baaraba ye an b'o laɲini kɛ u ka dɔ fara an ka subvention kan ministre de l'agriculture y'a yira k'a b'a ɲini jamana cikɛlaw fɛ u k'u sinsin farafinnɔgɔ kan an yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔ minnu dilan usine tigi minnu b'a fɛ yan n'olu bɛ nɔgɔ minnu dilan fo engrais fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ɲina farafinnɔgɔ la olu y'a bɛɛ maa minɛ olu yɛrɛ y'a ta 1,200 u bɛna di anw ma dɔrɔmɛ 550 engrais bɛ taa 7,000 olu y'a ta o la u b'u fana di anw ma 2,250 nka n'i y'a sanga engrais gɛlɛya ma i b'a sɔrɔ la a tɛ se ka cikɛlaw dɛmɛ an bɛ mun ɲini Assimi Goïta fɛ ani Sokali Mayiga u k'u jija office kana bi k'a sababuya kɛ Musa Tarawele ye a hakili to office la gɛlɛyaw kɛra y'an faw ka waati la gɛlɛyaw kun tɛ nin bɔ mais k'u na suma de di cikɛlaw ma jisɔngɔ delila ka dulon nka an bɛ yɔrɔ min na marifakisɛ bɛ yen an yɛrɛw ka yɔrɔ la base sigilen bɛ Dabali yɔrɔ la an tɛ tile 2 si kɛ ni bombardement tɛ tɛmɛ an kunna sɔrɔdasi kɔni b'a la ka kɛlɛ kɛ bi 100% nka u k'u hakili de to office la ka cikɛlaw dɛmɛ n'u ma cikɛlaw dɛmɛ ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ a bɛ taa laban gɛlɛyaba de bɛna don office de Niger kɔnɔ ale kɛlɛ banna lafiya tun bɛ office kɔnɔ Abdoulaye Kulibali an b'i fo an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Alpha Wulale ni tun y'ale kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Ndembugu ale marabolo kɔnɔ na cikɛlaw olu n'i ka dɔn k'a fɔ office ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra cogo min na fɛn bi fara nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ deli k'a fɔ gɛlɛya kɔni ka suma kɔni gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ ni maa caman ko k'i t'a faamuya k'o gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na k'a sababu kɛ ko suma bɛ sɛnɛ yan o de ye kuma ye maa caman bɛ yen n'olu b'a fɔ k'olu ma ɲɔgɔn faamuya o la k'a sɔrɔ cikɛlaw bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ dɔ la cikɛlaw u sɛnɛ k'u ka foro sɛnɛ k'a sababu kɛ marifatigiw ye
n'u y'a sɛnɛ gɛlɛya bɛ don a la wa yɔrɔ dɔw bɛ yen taa sɛnɛ ka kɛ yen ka tila ka taa nanamakaw jeni o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamana kɔnɔ na wajibi don suma kɔni gɛlɛya bɛ don an na fo fɛɛrɛ de ka kɛ ka se ka nin labɛn ninnu k'olu sabati sɔni suma ka bɔ jamana wɛrɛ ko ka kana u y'an yɛrɛ ka jamana kɔkɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka jamana in ta labɛn n'o kɛra an mago bɛ dun ka fa min na o bɛ sabati ala k'o hakilila sabati n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ kumaw ka ca Mali kɔnɔ na jamanatigi ani ministre ɲɛma maa caman bɛ minnu b'u ka kɛtaw ta k'u don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u dun tɛ kelen Ismail Fane an ye ɲininkali k'ale la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Ismail Fane ne mouvement jamana kanu porte-parole an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ bɔ kuma kɔnɔ jamana bilama a ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye an yɛrɛ jɔyɔrɔba b'a gɛlɛya la kosɛbɛ kosɛbɛ maliyɛn dɔw y'a yira k'a fɔ an k'an yɛrɛ ta an kana siri mɔgɔ la n'i y'o hakilina ta o ni a kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn na donc an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi maintenant n'i y'a jateminɛ gɛlɛya man kan bi fanga nana dafiri ka tila ka fanga dafiri ko filanan kɛ tuguni o kɛlen i b'a ye k'a fɔ mouvement dɔw tun bɛ yen ni ne yɛrɛ tun b'o mouvement kɔnɔ n'o ye M5 RFP ye ala y'a kɛ premier ministre ya nana d'a ma n y'a fɔ i ka micro kelen in na n ko wajibi kisɛ bilen to n'an ma président sɔrɔ primature kɔni ka d'a ma n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye ala barika la an y'o kɛlɛ ko nana da an ma an ka cɛbɔ mun taara kɛ premier ministre ne ye docteur Shugel Kokala Mayiga ye dolanci dɔw de dira a ma a ka baara kɛ olu cadre kɔnɔna la a fɔlɔ tun ye mun ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u fagara le 10 le 11 le 12 olu ka dossier ka lateliya yan'ale ka kɛ premier ministre ye a y'a yira k'a fɔ ko 4 mois ɲɔgɔnna kɔnɔ ko ninnu ka dossier mana ka traîner k'a ko bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ o kɔnɔna la ko ka da mun kan ko parce que ɲɛmɔgɔ minnu ye maaw bila ka bɔ k'u bɛɛ donnen don ko maa minnu tun bɛ patrouille la wagati maa minnu tun bɛ maintien na wagati k'u bɛɛ donnen don ala y'a to a ka na la k'ale yɛrɛ kɛ premier ministre ye a ɲɛ b'a la dossier in kuma de b'a la k'a fɔ ko polisiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ minɛnen don a ko la fɔlɔ ko enquêtew bɛ sen na o ka tɛmɛ ka bɔ yen a taara kuma min fɔ Nations Unies na bɛɛ y'i tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ ko politicien tɛ Mali la ko mun tun bɛ se ka oser k'o ka ɲɔgɔnna kɛ a y'o kɛ tare nana fɔ mais baara mun dira an kana ɲinɛ o de kɔ minɛ maliyɛnw n'a ma ɲɛ a b'a disi gosi ko révolution tɛ kɛ diɲɛ don o don mɔgɔw ta ka taa boulevard sanfɛ a b'a la France a b'a la CEDEAO dɛ a fɔra ko an ka bɔ CEDEAO la o maliyɛn caman ka laɲini kɛra o ye o ale yɛrɛ Shugel a m'a yira k'a fɔ ko an tɛ fɛ ka bɔ CEDEAO la a nana fɔ ko ka wariw dilan a m'a yira k'a fɔ ko Mali ka wari dilanko kuma k'o tɛ gouvernement ka tabali sanfɛ fɔlɔ fɛn min ye compressé ye fɛn min ye retraité ye ko wari labilalen don olu fana ye maaw ye compte dayɛlɛ ni zone tɛ ɲini ka na b'u ka compte la foyi ma ɲɛnabɔ maliyɛnw an ka bɔ mɔgɔ ko in na sa an ka tiɲɛ fɔ ne ye kɛlɛ kɛ fo ka Shugel kɛ premier ministre a ka kan ne bɛ se ka Shugel dɛmɛ cogo min na n k'a dɛmɛ ten mais ni mun tɛ ka ɲɛ an b'o fɔ o kɔrɔ tɛ k'a man d'an ye wa n ka kuma fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko k'a bɔ premier ministre la ayi k'a fɔ a ye dɔrɔn tâche dɔ de dira a ma k'i ɲɛsin o ma o dɔ ye jumɛn ye ka élection chronogramme bɔ an ka bɛ se ka taa élection na cogo min na mɔgɔw b'a fɔ ko n'i ye dɔ fɔ Shugel ma ko Hashim de don Hashim de a kɛ premier ministre ye n b'a fɔ mɔgɔw ye fili kuma b'u da dɛ Hashim ni Shugel ka tâche u bɔlen don ɲɔgɔn ma Hashim ye président ye dan b'a la a ye gouvernement ɲɛmɔgɔya de ta ka di Shugel ma an ka ministère fɛn fɛn ni baara bɛ k'a kɔnɔ ko Shugel de ka nin bɛɛ matarafa chef du gouvernement o titre min b'a kan an bɛ mɔgɔ min lajɛ o y'ale de Shugel ye parce que a taara k'a d'ale ma ale de ka nin bɛɛ piloter donc k'a fɔ Shugel a k'i ɲɛsin baara ma sa an ka bɔ a ba la France a ba la CEDEAO nafa t'o la embargo min b'an kan bi n'i ye Mali lajɛ Mali jamana sɔrɔ a bɛ importation de bolo o kɔrɔ ko fɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na maliyɛn bɛ balo olu la i bɛ révolution kɛ n'a sɔrɔ n'i pɛrɛnnen don i ka sɛnɛ o y'i ta ye i ka lakana o y'i ta ye i ka furakɛli o y'i ta ye mun de b'anw fɛ yen yan nɔ usine bɛɛ datugulen don usine foyi tɛ ka créer maliyɛnw an tɛ sabali a fɔra Shugel de a ka fɛɛrɛ kɛ embargo in ka wuli ka bɔ yen an bɛ yɔrɔ min na bi an ka jagokɛlaw munna minnu bɛ frontières la ni munnaw dɛsɛlen dɔ ka don olu du ka munna minnu bɛ yen n'o bɛ na douane fɛ n'o dédouanement wariw o de bɛ na ka kɛ k'an ka fonctionnaires sara o de la wari bɛ cari jamana kɔnɔ wari bɛ munumunu parce que maliyɛn bɛɛ de gulonnen don gouvernement la alors que c'est pas normal an bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ Shugel an ko an ma de a ka solution ɲini cogo min na an bɛ se ka bɔ nin crise in kɔnɔ sinon maliyɛnw jɛra ni gɛlɛya ye o c'est pour ça que mɔgɔw tɛ ka wuli ka jɔ kɛ mɔgɔw tɛ ka wuli parce que k'a da an ka cɛdenw bɛ baara mun na lakana sira fɛ o ye sɔrɔsiw ta ye o fɔra hali Shugel ye o primature bɛ d'i ma tiɲɛ don mais fɛn min ye lakana yɔrɔ i b'o to anw sɔrɔsiw bolo o y'anw ta ye bɛɛ ka tâche dir'i ma wa maa o mana wuli fɛnɛ ko Sadio Kamara ka baara ko ye Shugel ka baara ye Shugel ka baara tɛ bi Shugel ka baara tɛ sini an k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la parce que depuis a sigi kuma o de digira anw yɛrɛ la M5 yɛrɛ kɔnɔ an ko n ka k'i na premier ministre la a k'i imposer mais le fait que sɔrɔsiw ye tâche dɔ ta k'o d'a ma a ka nin bɔ dɔ la
donc premier ministre gamu bɛɛ t'a bolo dɛ fɛn fɛn lakanaw ka yɔrɔ o bɛ sɔrɔsiw yɛrɛ de bolo u y'o fɔ ka nɔgɔ b'o la o de nana ni coup d'état ye Badaw la parce que sɔrɔsiw y'a yira k'a fɔ olu maa 5 min ye coup d'état kɛ olu ka poste maga tɛ k'a la u ni mɔgɔ tɛ ja la u ni civil tɛ ja la u yɛrɛ de ta don Sugɛl i ka baara ye ka élection organiser fichier ɲumanw ka bɔ chronogramme ɲuman ka di o de ka baara ye Sugɛl syndicaliste minnu bɛ yen k'a fɔ k'u wulilen don u kana grève kɛ u ka laɲini ye mun ye i ka se k'o sabati Asimi o tâche de ta k'o d'i ma Asimi tâche min ta k'a d'i ma o y'an ka kalanko ye examen ka kɛ a kɛcogo la k'o kana kɛ dabiri ye surtout an bɛna don examen yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ Asimi ye tâche wɛrɛ mun ta k'a d'i ma o ye du ka fa ye balo bɛ se ka sabati cogo min na o dun dɔ ye jumɛn importation bɛ kɛ an ka malo n'an ka fɛnw na frontière ka se ka dayɛlɛ embargo in ka bɔ an kan i ka fɛɛrɛ dɔ ɲini bɛɛ ka baara deli du ma dɛ i ka baara kɛcogo la premier ministre vraiment k'a ɲɛsin a ka baara ma ka dɔ bɔ critique ba in na ten sa a k'i ɲɛsin baara ma ni baara kɛra baara bɛ ye o baara b'a yɛrɛ fɔ an balana k'a fɔ ni tun ye Ismail Fane kan ye n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na mu danbele mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taga Faransi jamana kan Faransi jamana ɲɛmaya minisiri kɔrɔ ale ɲɛŋilen don n'ale tɔgɔ ye François Fillon k'a tun nɔminɛlen don k'a y'u ka jamana foroba wari dɔ ŋanamu san 2020 wagati juin kalo tɛmɛnenw na jaabiw bɔlen kɔ François Fillon a tun y'a ɲini jamana kiiritigɛlamaw fɛ k'u ka segin kiiri in kan sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ko tɛnɛdɔ François Fillon a yirala k'a ɲɛŋilen don ko kura n'an bɔra yen na an bɛ taa Afganistan marabaga kuraw y'a ɲini musolakaw fɛ ko n'u bɛ bɔ kɛnɛma k'u u farikolo bɛɛ lajɛlen datugu fo ka taa se u ɲɛdaw ma sibiri don talibanw ye nin laɲini kɛ Afganistan muso ka lafasali tɔn olu y'a jira k'a fɔ ko ni waleya ni kasoladon bɛɛ ka kan olu ma n'an bɔra an taga Togo jamana kan Togo finitigilakaw daga yɔrɔ tarata su ka dugu jɛ arabadon na marifatigikulu dɔw bina ɲɛ kan o kɛra sababu ye maa 8 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na n'an bɔra diɲɛsɛtigi jamana 7 olu ka lajɛrɛ kɛnɛ ka dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na u y'a jira tajuko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi k'u b'a ɲini irisi jamana fɛ k'a ka taji sanni jɔ ni wagati in na an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kiyolu dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basi lafiya kɛrɛnkɛrɛnna anw ka jamana walima jamana wɛrɛw ala k'o sabati kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'an to juruguma kelen na